terisira balmasira fo ka taa se jɔnɲɔgɔnw ma olu kɔni bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka kɛnɛ ka seereya kɛ mun ni o kɛra ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar ale ka taɲa ni o mun kɛra an ka jamana kɔnɔna na kari tɛmɛnen janvier kalo tile 16 san 2022. Ni an bɔra yen an bɛ taa Segu ale ni Donko o hukumu kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ festival la gasigi la ale ta ko saba o kolomu karili olu baaraw olu kɛra a labɛnbaw olu kɔni ye a kun ale n'a ɲɛɲɛ k'o kɛ kunnafonidilaw olu tɛgɛ. N'an bɔra yen an bɛ b'a dɔn ka fɔ nin waati in na mun bɛ tali kɛ dadumi ni fɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn kelen olu kɔni ɲɔɲanen bɛ mɔgɔ suguw kɔnɔna na a feerebaw kɔni ye a yira k'a fɔ k'a daminɛ sisan na fo ka taa se don tɛmɛnenw na ale ni don nataw la ko yɛlɛma don a sɔngɔko la k'u bɛɛ lajɛlen ye kelen ye wa ni ne bisu in na bakurubaw ye an bɛna dɔ fara minnu kan k'olu kɔnɔ ko ka olu fɛsɛfɛsɛ aw ye sɔɔni. An lamɛnbagaw aw ni so i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ aw ɲɛna bakurubaya la cogo min na an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ale taɲana ka kɛ ni kari tɛmɛnen ye janvier kalo tile 16 san 2022 hukumu kɔnɔna na a jɛɲɔgɔnw fo ka taa se balimasiraw ni sinjisiraw ma olu kɔni ye seereya caman kɛ olu kɛra Mamadou H Jara ale ka kuma galamani na. An dusuma kasilen don bi nka Ala mana min ko ka ɲi foyi man bɔ Ala yɔrɔ. An ka cɛkɔrɔba ɲuman n'o y'an ka président ɲuman ye n'o ye président Ibrahim Boubacar Keita ye Ala y'a ka kalifa minɛ a la janvier kalo tile 16 a ka du kɔnɔ jɔfɛ bɛɛ dafɛ saya man kuntigi Mohamed kisi nɛɛma b'a ye to yɔrɔ min na saya tɛ maa si to yen nka ye min fɔ président min taara ni jamana kanu tun b'a la fasolo ɲuman tun b'a Mali kanu tun b'a la malidenw kanu tun b'a la a seko kɛra min ye Mali ko la a y'o kɛ k'a ka ministère senfɛ premier ministre a président de l'Assemblée nationale jamana kalifala ma fana san 7 nin kɔnɔna na a se kɛra min a y'o kɛ a ye baara min kɛ kɔnɔdimi tɛ ɲɛdimi de don a ye baara min kɛ sɔrɔdasi kunda a ye baara min kɛ baarakɛlaw yɛrɛ parce que baarakɛlaw ka sara 100 a sera ka 21 fara a kan a ye baara min kɛ polisiw ka kunda forsati o créera loi de programmation militaire et d'orientation militaire loi de programmation de la sécurité intérieure o kɛra bara minnu kɛra ni Segu échangeur jateminɛ échangeur min bɛ ka dilan Sikaso échangeur min dilanna Yirimajɔ sira min dilanna Kɔlɔnjɛba ka taa frontière ivoirienne na sira min dilanna Kangaba ka taa frontière guinéenne na Yanfoyila ka taa frontière guinéenne na Kayi deuxième pont Ɲɔnsɔnbugu sira bref a se kɛra min a y'o kɛ nka waati dɔ tun kɛra faamuyalibaliya tun nana nka Ala kelen dɔrɔn de ka fɛn bɛɛ tilennen don anw bɛ min dɔn fasolo ɲuman de taara anw bɛ min dɔn jamana kanu de bɛ min na o de taara ne yɛrɛ ka président taara n fa taara parce que i bɛ ka kɛra fɛ i k'a woloden depuis don min na ne nana majorité la o fana b'a jira fasolo ɲuman don parce que ne tun ka na majorité ne bɛ opposition na n tun ye kuma caman fɔ a tun bɛ se k'a fɔ ni cɛnin ye kuma caman fɔ ma mais a m'o jateminɛ a ye Mali jateminɛ a ye fasolo jateminɛ wa a ye baara fana kɛ jeunes ye ne jateminɛ ka gouvernement kɔnɔna na jeune caman kɛra premier ministre ye jeune caman kɛra ministre ye a ye baara fana kɛ musow ka ɲɛta musow ka yiriwa n'a bɛ f'o ma loi JAR a ye baara kɛ démocratie sunsun na parce que i b'a ka fari fana ye loi voté a fɔ min ma loi portant statut de l'opposition donc maba taara Ala ka dayɔrɔ sumaya. Mali cɛkɔrɔba dɔ min ye kɛra jamana kanu min sen donna Mali ko caman na a sen donna Afrique ko caman na a banna si ka baara b'a la bana fana ka baara b'a la mais an bɛ Ala fo ka barikada ka dugawu kɛ an fa ye ka dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fana ye ka dugawu kɛ an ka jamana kanubagaba in ye n'a taara da ka ɲini denmisɛnninw ni fɛn kɛ a ka exemple an ka tugu a kɔ jamana kanu ni fɛnw na ka bani y'an tɔɔrɔ a y'an degun mais an b'a di Ala ma ani bani tɔw bɛɛ ye kelen ye mɔgɔkɔrɔba basaya ko dɔɔnin tɛ denw bolo. CASP n'ale cadre d'action pour la souveraineté des peuples ni ale bɛ Ouagadougou n'o ye Burkina Faso o faba kɔnɔna na olu kɔni wulila ka taama tarata tɛmɛnen na janvier kalo tile 18 san 2022 yaasa ka a ɲini mun bɛ tali kɛ CEDEAO ma olu ye jagoya olu bɛ tali kɛ CEDEAO ma la olu kɔni ye ɲangili min ta ka an ka jamana ba Mali b'a ka o sɛgɛrɛ ko o ye wale min ni o bɛ kɛ sababu ɲuman ye ka na ni basigibaliya ye ka ni o ye an ka cɛncɛn ka jamana minnu kɔnɔna na Penda Sirebe. Jagulon bɛ Burkina jamana kan n'a bɛ f'o ma ko cadre d'action pour la souveraineté des peuples n'a damasɔnniya ye CASP ye ale ye nisɔngoya tagama kɛ tarata don janvier kalo tile 18 na Ouagadougou kɔnɔna na yaasa k'a yira k'a fɔ Mali jamanadenw na k'u b'u kɔ ni jɛkulu y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO maaw ye ɲangili min ta Mali kama ko bɛ dankari kɛ Mali jamana ale ka yɛrɛma hɔrɔnya la u y'a yira k'a fɔ
ko CEDEAO mɔgɔw bɛ k'u sinsin Mali kalafili nataw kan kun min na k'olu ma faamuyali ko la bawo Mali jamanadenw y'a yira k'a fɔ k'u b'a fɛ bɛn ale ni lakana ka segin u ka jamana kɔnɔna na yanni kalafiliw cɛ wa k'u ka nin wale in b'a yira k'a fɔ k'u mago tɛ Mali jamanadenw olu hakilinaw la o de y'a to ni jɛkulu in ye wele bila CEDEAO maaw ma yaasa u bɛ se k'u ka nin ɲaɲini ninnu jɔ togoya min na ni ka Mali jamanadenw dɛmɛ u ka jamana bɛ se ka segin basigi kɔnɔna na togoya min na ni ka jɛ ka fɛɛrɛ ɲini cɛncɛn ka jamanaw bɛ se ka lakana togoya min na jɛkulu in y'a yira k'a fɔ fana ko jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan k'o de bɛ se ka kɛ fɛɛrɛ ye bingani wale o bɛ se ka ban togoya min na yaasa bɛn ale ni jamana ka basigi o bɛ se ka segin togoya min na ko sigi ka fɔ o de ye damu ye o de hukumu kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ Yesu Kirista diinɛ maaw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'Église catholique maaw olu kɔni bɛ a ɲini u n'u ka ɲɛma n'o ye Monseigneur Thomas Dambele ye ko u bɛ fɛ sigi ka fɔ o ka kɛ Mali jamana ɲɛmaaw ale ni CEDEAO olu kɔni ni ɲɔgɔn cɛ an ka kunnafonidila ye mun sɔrɔ an ka jɛ ko lajɛ ɲɔgɔn fɛ ka kɛ ni ɲangili ye Église catholique mun bɛ Mali kɔnɔna na olu kɔni bɛ wele bila sigi ka fɔ de ka kɛ finitigilakaw minnu bɛ fanga la CEDEAO ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ o ye Kayi évêque ale ka fɔlen ye CEDEAO ye du de ye du min ni Mali ye a den dɔ ye CEDEAO bɛ se k'a ka duden dɔ ɲangi nka a tɛna ɲangili d'a kun mun bɛ taa se a saya ma o hukumu kɔnɔna na an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka miiri jamanadenw na maa minnu bɛ yen ko gɛlɛyaw bɛ u kan baloko gɛlɛyaw coronavirus fo ka taa se bamaciwalikɛlaw ma u ka miiri olu la Monseigneur Dambele ka fɔ la a tilara tuguni ka jamana évêques olu bɛɛ lajɛlen ka wele bila ni o ye sigikafɔ ye yaasa bɛn bɛ se ka na Mali kɔnɔna na a n'an dafɛ jamana ninnu kɔnɔna na Monseigneur Dambele a b'a yira k'a fɔ jamana mago bɛ bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ la yaasa Mali bɛ se ka wuli k'a jɔ a sen kan. Kɔrɔ ye an bɛ taa an ka marabolo ale kɔnɔna kibaruyaw la olu bɛna walawala Kanja Tarawele fɛ. A ye aw bisimila a ka bi marabolo kunnafoniw na an bɛ fɔlɔ Bafulabe maa minnu kɔni sigiyɔrɔ bɛnna Bafulabe Bafini Bajɛ kɔni kɛrɛfɛla sigili ma olu kɔni bɛ ka gɛlɛya kɔni sɔrɔ u ka tagamaw kɔni la f'a kɛra sababu ye an bɛ don min ko bi u ye sira wɛrɛ de bɔ u bɛ se ka u ka tagamaw kɔni kɛ sira min kan ni o sira in kɔni bɛ a daminɛ Tinti la ka tɛmɛ Bakariya kɔni fɛ o de kadara kɔnɔna na nin yɔrɔ sigibaga ninnu kɔni kɛlen don ka weleweleda kɛ jamana kɔnɔden cɛman na musoman bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se jamana ɲɛmaaw kɔni ma k'u ka dɛmɛ don u ma yaasa u bɛ se ka nin sira kɔfɔlen kɔni labɛn ka ɲɛ n'an bɔra Bafulabe an b'an kunna Segu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sankaw fɛ yen nɔ baarabolo kura dɔ kɔni wulila san dugu kɔnɔna na fɛn bɛ tali kɛ san ladalamaw an'u ka sɛnɛkɛlaw kɔni ka tɔgɔ sɛbɛnw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya na u ka so min bɛ wele ko Wanere olu maaw kɔni na ni a baaraw kɔni daminɛna taratadon sɔgɔmada fɛ janvier kalo tile 18 san 2022 Mamadu Tarawele n'ale kɔni ye moyenbani ɲɛma kɔni ye san dugu kɔnɔna na a ye sɔmi sigi a kan ka fɔ ko ɲina u ka foroko tɔgɔ sɛbɛn kɔni na ko foro kɔni bɛna sɛbɛn maa kelen de tɔgɔ la maa min n'a ka dudenw tɔgɔ la sɛbɛn bɛ a bolo n'an ko carnet de famille nin baarakura ninnu sigila sen kan yaasa yɛlɛma bɛ se ka don malosɛnɛ yɛrɛ kɔni tagabolow la san dugu kɔnɔna na wa u bɛna tile 6 de kɛ nin baarakɔfɔlen kɔnɔna na walasa ka dansigi bi marabolo kunnafoniw na an bɛ taga an songo ma marifatigi dɔw minnu n'u bugunatigima dɔn olu kɔni binna lɔgɔjɔla dɔw kɔni ka kamiyon kɔni kan mun tun bɛ ka bɔ Endelimɛni tɛnɛndon janvier kalo tile 17 san 2022 an songo dugu kɔnɔna na ni ma marifatigi ninnu kɔni tun bɛ moto de la wa u ni mɔgɔ kofɔlen ninnu bolominɛw bɛɛ lajɛlen minɛ u la wari ani telefɔni ni ne bɛ dansigi a ka bi marabolo kunnafoniw na. N'an bɔra marabolo kunnafoniyaw la o bɛ taa ni an ye an ka jamana ale kɔkan kibaruyaw la Fatumata Jalo. A y'a bisimila a ka bi kɔkan kibaruyaw kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni tɛnɛndon tɛmɛni janvier kalo tile 17 Guinéenw ka jamanakuntigi kɔrɔ ni o ye Alpha Condé ye ale kɔni tagama kɛ ka taa Abu Dhabi ale jamana kɔnɔna na ko n'i ye a ta k'a lajɛ Alpha Condé kɔni ka fangaw dafirila ka kɛɲɛ ni septembre kalo tile 5 tɛmɛnen ye san 2021 a ka nin tagama bɛ boli min kan o de ye ka taa a yɛrɛ furakɛ Abu Dhabi ale jamana kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na politikimaw ka faraga jamana kɔnɔden gansanw kan olu kɔni ye wulikajɔ kɛ a wajibiya ko fɛn ka fɔ u ye min b'a yira k'a fɔ ko Alpha Condé ni a taara Abu Dhabi a bɛ segin ka na
An bɛ an kunda Cameroun ale jamana kɔnɔna na. Bi araba janvier kalo tile 19 kɔni bɛna kɛ a tile 2000 ye. Kunnafonidila Amadou Vamulke ale datugulen bɛ finitigi-lakaw fɛ. Min ni o bɛ bɛn san 5 ani tila kaso ma. Ni maa kofɔlen kɔni ye Cameroun jabaranisoba o ɲɛmaa ye. A naminɛnen don ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko a ye yuruguyurugu wale dɔw kɔni kɛ. An bɛ an kunda RDC ale jamana kɔnɔna na. Mankanw kɔni bɛ RDC finitigi-lakaw ale ni Bamacukulu maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kabini tɛnɛn tɛmɛnen. Uriva ale dugu kɔnɔna na. Min ni o kɔni kɛra sababu ye ka yen dugukɔnɔmaw kɔni jatigɛ kosɛbɛ. An bɛ a kuncɛ ni Madagascar ale jamana ye. Tile fila san min jiginna Madagascarkaw ka jamana kɔnɔna na o kɔni kɛra sababu ye ka maa 10 olu bɔnɛ u ni na. Min ni maa 500 olu kɔni ye u sigiyɔrɔw bila. Jateminɛw kɔni a yira k'a fɔ ko ni sanji kɔni bɛ ka tiɲɛni kɛ ka taa fɛ kabini tɛnɛndon janvier kalo tile 17. Min ni o kɔni bɛ ka kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw kɔni kamana gan kosɛbɛ. No seginna ka na an ka jamana kɔnɔna na an bɛna kuma seko ale ni dɔnko ka festival gasigi ale tako sabanan ale baaraw kulumukaroli olu kɛra a kɛra palais de la culture la n'u bɛ tali kɛ bi araba la janvier kalo tile 19 san 2000 ale ni 20 a labɛnbaw olu kɔni ye a kungun ale ni a ɲɛɲɛ ko kɛ an ka kunnafoniinaw tigɛ n'o ye Umukuni ale ni Sheikh Kulibali ye an ka ɲɛmada fɛ. Mandenkaw ka ladala ɲɛnajɛ min bɛ n'u b'a wele ko festival Gwasigi ni ɲinan ta bolo dalen don ka sanga ni février kalo tile 4 ka taa bila tile 6 o kɔnɔna. A kumasenw olu bɛ tali kɛ an balakaw olu jɔyɔrɔ an ka ga kɔnɔnaw la fo ka taa se bɛɛ o bɛ se ka segin ka na Manden commune na. Nin festival tako sabanan in o bɛ don o baaraw hukumu kɔnɔ. A kɛnɛ kan festival ɲɛma o bɛ ɲɛfɔli kan ye. Lajɛrɛ in kɛkun ye de festival dɔ de sigilen bɛ sen kan n'u k'a ma ko festival Gwasigi commune de Manden kɔnɔna na Kanajigila Mamaribugu kɔnɔ. Nin ye o de lajɛrɛ ye ka aw yɛrɛ presse mɔgɔw bɛɛ lajɛlen wele aw kana an kumakanw n'an jaw ta ka se ka a cari diɲɛmaw k'a mɛn u k'a lakodɔn ko festival bɛ sen na o de ye lajɛrɛ in yɛrɛ kɛkun yɛrɛ bi sɔrɔ. A laɲini ye mun ye ka jamanadenw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan fɔlɔ parce que n'i ko festival ka ban ne hakili la c'est pour que ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan de parce que n'i ye festival sigi surtout k'a kɛ gratuit ye wari tɛ ka sara la ka don ne hakilina la o ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan de ye. An ka commune kɔnɔna na n y'a fɔ cogo dɔ n y'a fɔ sisan wagati dɔ la activité foyi tɛ yen commune in kɔnɔ activité foyi de tɛ yen jeunesse bɛ sunɔgɔ la an ka maakɔrɔbaw bɛ sunɔgɔ la activité culturelle foyi tɛ yen nɔ mun bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan bon jamana ni commune tɛ se ka yiriwa ni activité culturelle t'a la match de football bɛ yen bien sûr yɔrɔ dɔw la mais activité culturelle y'a damana fɛn wɛrɛ de ye donc qui permet vraiment ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o de ye a taabolo ye. O kɔrɔfɔ tɛmɛnen kɔ Instrument for Africa ale tɔnden dɔ bɛ ɲɛfɔli kan ye u ni festival Gasigi maaw ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw kan. An ye partenaire ye Gwasigi la an b'u dɛmɛ ka se ka u ka événement mise en œuvre kɛ an bɛ yan o hukumu kɔnɔna de la. A ɲini yɛrɛ ye fɛn min ye o ye ka se k'u dɛmɛ fɔlɔfɔlɔ ka se k'u matériel d'u ma u ka se k'u ka événement kɛ parce que n'i y'a mɛn festival tɛ se ka kɛ da la ten festival ye festival ye o k'a sɔrɔ i kelen don ka programme caman de bila sen kan fɔlɔ o ye formation ye n'o bɛ anw yɛrɛ intéressé kosɛbɛ filanan o ye ka troupe traditionnel ka olu fana labɔ dɔɔni olu ka se ka lakodɔn sabanan fana a tɛ se ka kɛ matériel kɔ voilà donc o matériel minnu bɛ anw bolo c'est grâce à l'appui de l'ambassade américaine tɛ se ka n ka kuma kɛ k'a ban ka sɔrɔ ma olu fana fo puis organisateur u k'u jija u ka courage ta fɛn min don a ma nɔgɔn. Aw k'a dɔn ko nin festival in laɲini dɔ ye yaasa sifinnakaw olu bɛ se k'u jɔyɔrɔ dɔn u ka commune laadalakow fo ka taa se a ɲɛtaga baaraw ma. An ka kunnafonidila Umu Jakite ale ye munumunu kasalo kɛ Bamakɔ sugufiyɛ dɔw kɔnɔna na a y'anw sama mun na o de ye k'a fɔ nin waati ninnu na sugufiyɛ ninnu kɔnɔna na k'i b'a ye k'a fɔ dafɛnkɛnɛw u tunnen bɛ hali cɛkafili tɛ u ba ko wa ko dafara foyi tɛ u sɔngɔ sisanamaw ale ni don tɛmɛnenw ta cɛ a ye an sama mun na o de filɛ nin ye. Ka kɛɲɛ ni nɛgɛ ɲɛ 8 ye Bakɔ Jikɔrɔni sugu o la sugu falen don tɛtɛ sannikɛlaw fo ka taa se
feerekɛlaw olu ma. An bi an ka feerekɛla musow kɔni sɔrɔ minnu ni olu be nafɛn kɛnɛ ka o feere. Olu kɛrɛfɛ jɛgɛwusu feerelaw olu be yen fɔ ka taa se jaba feerelaw olu ma. Wa sogo feerelaw olu fana be yen ni o ye busew ye. An ka nafɛn feerelaw ka olu lamɛn ka sanga ni Bamako sugu kɔnɔnaw ye minnu ni u be bɔ ni u ye Sikaso marabolo kɔnɔ fɔ ka taa se Kati marabolo ma. Sugu kɔnɔ ya bon an b'a détaillé an tɛ bara kelen-kelen ninnu cilen an b'a tigɛ duuru tan san kɔnɔ an b'a bɔrɔ ta 2000 nɔ wagati dɔ la 4000 5000 mais san kɔnɔ a bɔrɔ bɛ 2000 la. Tomati saba o bɛ 3000 de la. Foronto bɔ o bɔrɔ 2000 ni 500. An b'a détaillé feere 7 tan 2 5 7 5. O poivron yɛrɛ o ka gɛlɛn sa o bɛ 10 5 20. Céleri kɔni o b'a prix kɔrɔlen na 5 bɔra o gɛlɛyara an b'o feere 5 de. Bon an kɔni bɛ gɛlɛya caman sɔrɔ a la parce que tuma dɔ la i bɛ taa wari don minɛn na a tɛ bɔ a la wa engrais bɛ minɛn na a bɛ tiɲɛ fɛnɛ. N'i dun nana n'a ye n'i y'a sɔrɔ gɛlɛya la n'i y'a prix fɔ client ye caman b'a yɛlɛma ka taa k'a to yen a bɛ kɛ sababu ye f'a bɛ tiɲɛli don i kun. Bon an k'o dɔgɔdenw ma n ko mun de la n ko minɛn ka gɛlɛn u ko engrais de yɛlɛnna engrais bɔrɔ kelen bɛ ta prix min na sisan bɔrɔ 2 bɛ sa prix min na fɔlɔ la o kɛra bɔrɔ kelen de prix ye ko le kama ko minɛn tɛ se k'a k'a kɔrɔlen ye ko engrais bɔrɔ u tun b'a ta fɔlɔ la 3000 ni 500 sisan 6000 ni 500. An bɛ débrouiller la nafɛn da man di dɔɔnin dɛ minɛn ta yɔrɔ la minɛn bɛɛ ka gɛlɛn o de gɛlɛya b'an kan nin waati in na parce que a kɛra mɔgɔw ɲɛna ko minɛn bɔlen don n'an taara ta yɔrɔ la minɛn da ka gɛlɛn i tɛ se ka minɛn san o de y'a gɛlɛyaw ye. Ka sanga ni o kɔni ye jɛgɛ feerelaw olu bɛ ɲɛfɔli kɛ. Jɛgɛwusu sugu a bɛ marché mais nafa de t'a la jɛgɛ ka gɛlɛn i bɛ jɛgɛ san kuma dɔ la i bɛ n'a feere i tɛ fosi sɔrɔ a la tuma dɔ la hali a wari yɛrɛ sɔrɔli a la o tɛ manamana ko ye jɛgɛwusu feere ka da ye mais jɛgɛ wari tɛ ka bɔ jɛgɛ ka gɛlɛn foyi tɛ ka sɔrɔ jɛgɛ la an kɔni bɛ nin maɲumako ni tɔrɔkɔ nin la dɔrɔn i ka baara de don i tɛ se k'a bila nka ne si ye se k'an ye bi an bɛ jɛgɛ bila ka sababu kɛ jɛgɛ gɛlɛya ye. Jaba sugu alhamdulillah ka fisa parce que Mali jaba commencera ka bɔli daminɛ ka fara Sénégal jabani kan donc u bɛɛ bi taga dɔɔni machallah bon franchement fara sɔngɔ kan d'habitude Sénégal jabani dɔɔni farala o sɔngɔ kan frontière tigɛli wagati ninnu na bon o bi dépend minɛn nacogo la mais o sa an bɛ ka ale kɔni feere a prix kɔrɔ la d'habitude an ka engrais da dɔɔni farala o de kan bon waati na an bɛ dɔ di 80 an bɛ dɔ di 90 an bɛ dɔ di 100 Sénégal jabani ye 100 nin waati na sisan an bolo. Nka sogo feerelaw ni o ye busew ye olu kɔni ma u ka gɛlɛyaw ka o ɲɛfɔ ka sanga ni sugu lahala ye. Bon nin waati nin na kɔni sogo prix yɛlɛlen don dɔɔni a kɛra sababu ye fo ka dɔ ta an ka client na kosɛbɛ bon an b'a ta 500 k'a feere 540 koloma prix 540 sogo bo ye 600 bon a feere kɔnɔna na parce que saniyabaliya yɛrɛ y'a damana problème belebeleba ye fɔlɔ parce que sogo filɛ nin n'a ma san n'a sila frigo la a poids bɛ perdre kelen fana client dɔ bɛ na o tɛ sogo silen fɛ i y'a faamu dɛ bon olu bɛɛ bɛ dɔ ta anw kunna perdre la i bɛ courant facture sara i bɛ tila ka gaz kɛ frigo la fana tuguni a kuma ka ca quoi. Nka an bɛ wagati min na nin ye nafɛn kɛnɛ ɲumanw olu de bɛ bɔ jardin kɔnɔnaw olu la ni o ye an ka nakɔ kɔnɔnaw ye. nin kun ye an ka kunnafoni la Umu Jakite ale kun ye munumunu ka salo kɛ sugu kɔnɔna na a ma dan nafɛn kɛnɛw dɔrɔn ma a ye tali kɛ mun bɛ tali kɛ an ka da dumuniw na fo ka taa se sogow jɛgɛw ale ni jabaw o n'a ɲɔgɔnna caman ma a ye ɲininkali kɛ olu koɲɛ ninnu kan olu bɛ lahaliya mun na an ka sugu kɔnɔna na ka olu bɛɛ lajɛlen ka olu dɔn ni an bɔra yen an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔna na mun bɛ tali kɛ dusukasi ma kunnafoni na an bɛ o da o kulu kan ni o bɛ tali kɛ général de division Sulemani Yakuba Sidibe ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Bebel ale ka taɲali la o ni o kɛra tarata tɛmɛni an ka jamana kɔnɔna na ale yɛrɛ kun ye gendarme ye a kun bɛ segin lafiyabugu la a kɔni mun bɛ tali kɛ wulumasiri tabala o finiw a ye o ta ani an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ ala ka hinɛ a la ni o ye Amadu Tumani Ture ani o ye o baara dunun ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu don kɛ a ye ala ka lahara sɔn sumaya a ye ka an bɛɛ lajɛlen ɲɛ k'an ta dɔn kɔnɔ o de bɛ dan sigi an ka bisu in na kunnafoni di la aw ni ce an lagɛli la ale ni an lamɛnni la a k'an bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ